Filɛbaw an b'aw fo a y'aw dan sago kɛnɛ kan mot de la semaine dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ dakuru yɛrɛw ta min ni bɛn ni kelenya bɛ sira kelen kan walima u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn sira la a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw ka faamuyali caman sɔrɔ a ko nasiraw kan nin dɔgɔkun na an bɛna kuma fɛn min kan o de ye résilience ye tubabukan ye résilience a bamanankanama ye jumɛn ye gɛlɛya dɔ y'i sɔrɔ walima ko gɛlɛn dɔ y'i sɔrɔ i sera ka i yɛrɛ bɛrɛbɛn ni o ye ka kunbɛli kɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa a kana dankari kɛ i la o bɛ se ka kɛ maanin kelen ye a bɛ se ka kɛ jamakulu ye a bɛ se ka kɛ baara yɔrɔ wɛrɛ ye ka gɛlɛya latɛmɛ ni fɛɛrɛw ye ni dabaliw ye ni i kolo gɛlɛyali ka bɛn waati yɛrɛ cogoya ma ani ka se ka wuli k'i jɔ gɛlɛya kɔfɛ walasa ka se ka ɲɛtaa baara olu sabati ni hakilila wɛrɛ bɛ aw la résilience a ɲɛfɔcogo la a bɛ se k'o d'an ma an ka hakiladiyɔrɔ la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ye nin diya ninnu kolonkolon walasa maa caman ka se ka nin kunnafoni ninnu sɔrɔ a k'an bɛn mot de la semaine wɛrɛ kɛnɛ kan. Think Peace.